André Traoré Kolokani ka André Katikaw ka André Clédou André nimbe iklen togoy to chara mais o bete iklen togoya odo abem siga fo e bangana imona Kolokani isigore katiye e be baraka radio la e Clédou taye adonga e ko achara rajme be mini ay ma bo chunte abechen nga fana chara donc am zaka fo cheklen to ko chama obisiga fo ko nyengo no to ko nyonte o chen ablay emuna alni ka genotike kunchera nyana mala ibai ka fo ko to de bito lagbo ya fam nam mo ba chama to bala ka fo bi u do sumaile mana mena amis njata to ko fo samba gleni ko akanyina makera o fatura mena hungal sama to fo nam o kewalu dedu to ko kewali de ni kudo ke abisebe taruku kono nam o na sebe na taruku kono abisebe ede tola afoko abla andane nike na o no sebe na o mawlu no binale ulu funa mo fo o folu ye ulubo fana lakalu fana bono ye o de kama foko to nyonte ke wala nyuma de do fo ci gor lablay ba mano ko beto bi ko o ba fa mo ndefo beto bi ko abisiga foko be ke wala bi ko Allah akbar ni munke o de betu ko o note atina foko afodro ko karsa to André wala karsa to ko able andan ute Allah akbar ga ami munke ebi munke nam nebi munke o de betu ko anko ya fam nam o wasa ka se ka ko privilati afoko ko André yinike wala andani yinike nam afoko mo to bi tugi ko Allah akbar ke wala de tugo to du ko afamuna awo amba ko jeni mu ko jamu mo bo jamu la me to ko no boro to ko la de oche jamma wo jamula o sabula jamu ka chan jamu jite yi nam jite ka chan mali kono de o ne jamu Traoré ka chane nam o tichen ya oche onga able to ere munke o de vi ifana danfra du eni jite to nyonche Allah akbar o ne fana mi munke o de fana bi sika danfra ne Traoré to nyonche sika to la o de kama foko jamma bo jamula ga togo bora togo la o parce que mko ke walu tikli Allah o jamu gila ke walu tikli o goni awo o de ko bamana ko ni chawbe fer to sumo kele na ko do ba mone do ba mone parce que sabula mko ti son sumo tikli mko tikli ablay mo do si ko do nyena bo do joro do la bet saka joy da ablay sika to la wendi o goni il a blé joro dola ibta soro askom saka joy okoni otitien okoni sika to la ibta soro askom saka joro dola net sika joy okoni otitien okoni onga joro nafani akulugela kama o misali mo gore menti joro la du okoni tay bofuye ate ko kuna ate ko jula ate se ko nyana bo o emi njolo no wo dola ni forasa ko obega fu jamu kelena do abidigi dola ko obega minute ko kelena yoro mi me washila akuma ka chane o de kama fo ko ni denga no be fura jamu ke ko kelena ko discuss bi do bafa sikatola awo bismillah bi am do nyumena bi jumaye sikatola octobre kalo clé wolon flando samba fla ni mugani fla o fane wili bali o fasri bo sewenige fasri ga fo kono nam amna la je frete folo kuma ba kasika do nyefo mko ye famuni kasika soro kodo la ablay tubarakallah l'indépendant angota kodi asementi ya kufa nyamuga sula no primature nam ablay ko bara kelo kon bi makonona sabulo taddo ni showil ko kala mayga bi sengana walmani ablay mayga bi sementia kake fa nyamai nam o nyingan tom kon be ni yore na sesa yala showel nan na wa wala ablay mayga de besegi be sementia no ka confirmer ko nyingan tom kon be no se fa nyamwa so barakalo kulu funa mi makono la fana bo kumpana jamana do fana me kumbana
abla ko fe ko Mali la halaya Burkina ani fota se laginema ani Korowari keleche binani ani woray o ko sedo ko ngal la jere doke Dakar o ko koni borama abla folo ya bo ma repu aywo yo ko fam o ko fe sa ko ji sunuma soroli aka gelen kusube o ko ibaye ko mimbela ka ko gelen kusube dugul jukro ji ko moko batte o lablay polisu ni protection civile pombo kele surasi o ko ako koni mawwa be ko ba flade nyonche amel la kanan ko mina sisa wasa ka seka jabi jonyono ka seka makodo nya o siraka walma jamana marabo re ba fe ka utebri polisu dala de sabula ko uluka la faza tonya baraw ana wulika jono senikahi ko ciale no sisa ko sebe ablay bewa Mali syndicao no ya barakelo yulu ni ko nyamuga so ko balaka murusa nyantike ko ablay o ko barabla seben doro tle flajati o ko barami kanga damne o to ko klim ko nani o ko na la senyam ko maso ko dayna wa ko nibbe makala tle fla ka bi bola ka ke tle duru he ablandan ay l'indicateur du renouvelé ko di asimentia ka foko jakul marfa tigum no tegano blake benga sebena lu ka marfa bla anu sindoni na faso sira barawla o ko la jeremi ni akobe to ke a ko nyedo ma bofe no commission technique de sécurité o ko lu ka la jereta ko biduru ani nanna asimentia ka foko chamambe wala chamambe no lu kara kanye o ko chamambora uno la blay ayo Mawludu keli stade du 26 mars la ko ye akola benchugo mina ko farati babala sabula ko abina tan do la chief lad abina ken do la chief lad ni nyoche o yala farati mare mi ye nasika do la chikene no epilusi ko laben ka ben ula fe dimanche don do la chimawa o kuma de be yablay tabarakallah o ko fe sa ko mo deme ani be chugo minanga jamana chamanchela ani konovela na oko seyere nyem ko ba mimbe wuli ko directeur des opérations oko alia ka jorona ko jira ko stratela be ka fo ko cap de sera koro migitana kapu oko kalanso do be no kalanso clé da so dem sen kema flabe kalan ko kono ablana ko kanga majoro ko so ko nyemo kanga fere so ko ina Ewa ka foko situlu ale ye femi nafaka buku sube sikatola waku dokanga ferukanga sti wasaka seka aku yakuba kusube halsa bankas ira ka foko mo senekalo jorole no kusube ka fo chanike ntondo birno no ye wazo granivoru ye abla ko kona na ukasuma uche okuchimambala ka ukasumatike ka ukutelia tele kasarama mo ayo okay ayo ay ni ko na atiga to basro absika dumene ayo baraka wadi ayo o polisu ni saferu keli strasuye okay follow ko kangake o ko keli strasuye bon ko yu hakilla fo akuka ajaran ko ni ajareya Mali do ne ko na ajaran Mali d'aujourd'hui ibaye ka foko fédération malienne de sport équestre oko nyamko ba ibaye ka foko soboli ka foda ni ma fo mo to famu o soboli ayo ayo parce que ni ko fédération équestre ma chama to famu oche ni go soboli akilla chama bo famu nam o soboli ko nyamko asoba oko anyama bare no ye Mohamed Aidaraye oko aye chesri chama ke munu kra sabu ka sobuli ku frekele chama ko nyenabo ablana ne do do lu do nyon cherno non sar ko ale privilatike di tabulu do kan ka jira ka foko sente mgo mabalika ukamo jamana nyamga no fe kalata natan na ko sharama ofo wako asimima fo masiye ko ale ke Kaleb na faranyini o sabula ko mo do faramandi mo minye ka ken no sarga nya foluye ale côté ale na se ngumana aywa iba nyiniga akoni afo
nous ça ni club ngani tout pour le tigɛ d'ama nam o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko douane kɔnɔna na ko ɲɛmɔgɔ caman falela o ko kɛkun ti dɔwɛrɛ ye ka se ka caman fara douane ka wari sarataw kan polisi kɔnɔna na o ko ka sariya min bɛ wele ko arrêté numéro 5470 o ko polisiw kɔni wulilen don ka u ka nisɔngoya jira a sariya in na bilen Mali tribune Soufi Bilal ko ale b'a fɛ ka ka mawuludu kɛ stade Oumar Modibo Keita la nka ko ɲakɛ t'a ko la fɔlɔ o kɔfɛ min bɛ tali kɛ fasiriw bɛ kɛ gafe papier minnu kan i b'a ye k'a fɔ ko papier ninnu b'a la ka dɛsɛ kosɛbɛ bon ko n'o ye imprimerie papier ye o ka kɛ ni ɲɛfɔliw ye ko embargo ni coronavirus de ye a ko sababu ye embargo banna coronavirus ma yɛrɛ ko kɔlɔlɔ tɔw don a bila ye kɔlɔlɔ tɔw binbaga dalakolon tɛ ko de sɔngɔw gɛlɛya ka tila ka tajiw gɛlɛya o ko de kɛlen sababu ye ni a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛlen don ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw ma a bila ye min bɛ tali fana kɛ waati jateminɛli cogoya n'o ye prévision du temps ye o ko a nafa ka bon kosɛbɛ météo fɔcogo wɛrɛ la a nafa ka bon kosɛbɛ malidenw ka ɲɛnamaya kɔnɔ jamana kɛnɛya sabatibaw ka wulikajɔ kura k'o ye min ye o de ye maliden 100 ka se ka coronavirus boloci kɛ i na y'o la nin sen yan n t'o dɔn fɔlɔ le républicain a sɛmɛntiya k'a fɔ ko BOA Mali baarakɛlaw b'a la ka labɛnw kɛ ntɛnɛn nata ye ka se ka sigili min bɛ wele ko sitting ko baaraw sabati u ka ɲɛmɔgɔyasoba da la ani ka sɛmɛntiya fana k'a fɔ tile 2 baara bila ko fana bɛna boloda octobre kalo in tile 24 k'a sababu kɛ ko ni baarakɛlaw ye juru ta hakɛ min u kan ka tɔnɔ min sara n'o ye intérêt ye ko dɔ farala o kan olu yɛrɛ daga o ma bɛn baarakɛlaw ma laɲini caman fana b'a ko siratigɛ la min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ kasobon dakɔlɔsilaw olu ka ɲɛmɔgɔw ka tɔnsigi dɔ kɛra abilanda ninnu o ko sariya minnu b'u ka baara ninnu k'o ɲɛnabɔ k'u perepeta tigɛ o ko segin b'a la ka kɛ olu kan ka a filew ni a ko dɔw latilen kasoden kɔrɔsikɛlaw o ye fana ye kasoden yɔrɔ sika t'o la o ye tiɲɛ parce que kasoden bɛ sunɔgɔ ale tɛ sɔn ka sunɔgɔ o ye tiɲɛ les échos ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko mun de bɛ na kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni polisiw ni sapɛriw kɛra surasiw ye ale kɛmɛ ko ɲininkali tɔ min bila yan o ko tile 4 kɔfɛ kalan talen o ko kalanden dɔw b'a la ko hakilila de ɲina kalanko kan expert comptable ani hakilijagabɔla Sinɛ Jara ale kɛmɛ k'i hakilila di ko danfara min bɛ wele ko homme d'état ni o ye mɔgɔ ye min bɛ se ka min bɛ kow ɲɛnabɔ ka kɛɲɛ ni hakɛ bɛnnen ye ani politiki mɔgɔ ko danfara min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ wa kɛmɛ k'i nɛn don olu ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ mawuluduko na o ko dongo don ko dɔ san o san ko dɔ bɛ fara a ginda na a ɲagaɲaga kan a bila yan dan ok l'essor an ko kuncɛ n'o ye Musa Atayer ni ale ye an ka sifinw ni farikoloɲɛnajɛ minisiri ye a y'a jira k'a fɔ ko laadalamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye o ko kan ka kɛ sababu ye ka se ka bɛn ani lakana ko sinsin kosɛbɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ polisiw ni sapɛriw kɛli surasiw ye o ko a baara kɔni daminɛna sentanya ko fɔlɔ k'olu sɛmɛntiyara an ka denmisɛnnin minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan n'o ye kadew ye olu bɛ kani labanw na ko ndɔrɔci kelen de tora sisan n'u ye sebaya sɔrɔ o la u bɛ se ka taa kani ɲɔgɔn kuma na bila ye ala ka diya u la amina an b'a fɔ o tɛ o tɛ wa o don André bɛ ko balontan an bɛ to balontan na o balontan ni ko dɔ kɛra sini ɲɔgɔn 8 octobre bien mais cette là le 8 octobre 1977 Kafuko ko Mali ont éliminé de toute conflit toute en coup fin compétition faut bolondan ka sen doshi la fin bolondan Kafu mun ke o sana ko en central ko
Ballon-tan mun Coupe d'Afrique mun da au 100 en tala. Ko 14e Coupe d'Afrique des clubs champions en Sentala. 4e Coupe des vainqueurs de Coupe en Sentala. Champion, Joliba Boje. Coupe CAF, Refle Goje, au Coupe Nyon. Atananina, Nananina, ko en Sentala. Ko en équipe nationale, Coupe d'Afrique, 12e Coupe d'Afrique, 4 en Sentala. Kadamunga. Ko Mali Côte d'Ivoire Ballon-tan mun géré yan Bamako yan 17 juin 1977 ko de kera ko jume ala kayene chokoro bagala bago chokoro de madimiwa ka albitini Côte d'Ivoire général do boko kus dabako boko chokoro zonde ay ou lamaga fois zéro donc kafuko sekabe ko ode kama ou ancien bobo o mo bolé ko chokoro bagayogo ani Youssouf Balasila le 3e arrondissement commissaire wo chokoro daga ulide olu fla tumbe fédération malienne de la ko ni fla fo sa uti dom o date de Ballon-tan la duguni aradi à vie allez ngi Ballon-tan ko njemo yi to na bo ligue able ko dogo lu fo lu sa don Ballon-tan kavla o date do o nyanginde kaunga o gele rasta de o gele o le karan donc au karan là le 8 octobre 77 Kasoro Moussa Traoré be fangala Kasoro Moussa be fangala donc c'est ça et ben mo go be kule la ko am suspendi na matmije donc mo be sera ni nyomonde parce que kafuti tlonge kafu mo côté politique là o mo ti fangala o mo ti politique la akila manere ko ni amanjanto ka bsage sanfla nyakli andati foila amlo fona ko migela sa abigela de bo wode nyon tumba be ka unsoro la kan kisi comme ça ko ye nyon famu ko Ballon-tan na ke donc am protocole do wode ko ma ni data ka fu mo koy ni ndelle ka unsoro na masomi na fla unsoro o ya yero noyede o te ma wero noy ko jogi soro chien clé nga chien fla nam bla ire ka kuma wala no bola voilà donc kafu ti tlonge kafu ko ulu ka tlonge ulu mo ti fangala ulu mo ti politique la ulu mo ti dinala et chrétien Ballon-tan au tout cas et islamien Ballon-tan au tout cas et bolissonné Ballon-tan et dans que Ballon-tan qui ko sharia bato droit bana ulu ka stratégie dine ko lo voilà dine ko ti do Ballon-tan voilà bon normalement manga do la parce que bébé Ballon-tan on a grad dine ko yisa il doit so ni mun te dine kelina do ko biade bon akilla tabulu kan amunu ye jamana marabakaw nam ani jamana dewni for kolona je kanu bo anga ambla fana minene kono ka donga foko fenno do munu manga nyakam nyona awo voilà senu nyakamina abge cheni ala kan bisola amba ala ka jamana basigi ka hamina ko be no ya amina ka jolibani real ala ga se baduma ala ko atuga sansoro ka islamaya fana sinsi ka dina wara sinsi parce que ko hali dina wuti kelen ala ko ne kelen am ñu sura la voilà côté ala kelen am mo ko de ko ta ko hali dina te kelen ala ko ne kelen ko na le kelen ala de am beda donc anga ñu ngombunya anga ñu ngombato voilà na ñoom bunya adamadiya kono sabula ambe dara ala re jadila voilà o no kera anga ñoom bunya konnana manage mo manage kunle namuna anga ñoom bunya kunle namuna voilà no kera hakilla gelasido sigula